An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi ntɛnɛn ye dɔ fana daminɛ den fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nasara san kalo 9 septembre kalo don Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tara kalo min kɔnɔ na bi o tile 26 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min y'a sɔrɔ don ma kɔnɔ ye bi o tile 29 ye jate la san kalo filanan don hijira san 1444 san dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ ka wulada ka fɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya o waleyara Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kuma min maaw b'o ginda na jariwale tigɛlamaw bɛ k'u kun bɔ yɔrɔ ni yɔrɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ ka taa se Masina marabolo ma u ye wulikajɔ sigiyɔrɔma 2 kɛ olu kɔnɔna na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana ministre ɲɛma Colonel Abdoulaye Maïga ale tun bɛ diɲɛ tɔma kɛ lajɛrɛba bɛ n'i y'a sɔrɔ o ɲɛsinnen bɛ lakana basigi kama a tun b'o kɛnɛ kan sibiri don ale ye kuma dɔw fɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan ka lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdoulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔn k'a fɔ Mali ministre ɲɛma Colonel Abdoulaye Maïga taara i ka dɔn Mali jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan lajɛrɛba la o lajɛrɛ senfɛ a ye kuma caman fɔ Mali basigi kama k'a jira jɛman na bi fɛn fɛn gɛlɛya ye ka ɲɛsin an ka jamana ma olu bɛ ka na sira minnu fɛ fɛɛrɛ minnu kan ka sɔrɔ o la a da sira ninnu bɛɛ lajɛlen ma kɔnɔwari sɔrɔlasi minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u mɛnnen bɛ an ka jamana kɔnɔ bi n'o ye maa 40 ani maa 6 ye a da ma dogo kumaw la i y'a se ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Mohamed Samake ale ye ɲinini k'a bɛɛ lajɛlen kun kan Mohamed Samake a ye min fɔ an ye i t'a ɲɛfɔ. Karamɔgɔ Abdoulaye y'a fɔ cogo min na min ye diɲɛ siranya tɔma n'o ye Nations Unies u ka lajɛrɛ tun bɛ sen na dɔ farancɛ tɛmɛnen na lajɛrɛ in o y'a ta ko 77 min bɛ ka kɛ États-Unis a yirala k'a fɔ min ye Mali frontière fanga premier ministre par intérim Colonel Abdoulaye Maïga ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kan kuma kɔni dira ma sibiri don kɔrɔfɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ min ye Mali ale kunkanko ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga ye n'o ye frontière fanga k'olu bɛ wulikajɔ la nin waati na walasa min ye basigi n'o ye lakana ye fo ka taa se ɲɛtaa ma ko olu kɔni bɛ wulikajɔ la san ni waati bɛɛ lajɛlen la a ka kuma kɔnɔna na a ye jaabili kɛ ni ka ɲɛsin jamana dɔ ma i n'a fɔ Faransi jamana a y'a yira k'a fɔ Faransi jamana bɛ san tabɔ Mali kɔnɔna na min ye walasa basigi bɛ se ka sigi cogo min na ko nka ko o ma se ka kɛ fiyewu dɛ min ye Alassane Dramane Ouattara ye a y'a yira k'a fɔ k'u b'a bonya u b'a fo kosɛbɛ baw a si ka kɔrɔ kosɛbɛ ko nka ko a yɛrɛ bɛ wulikajɔ min na ko u ɲɛ b'a a bolo jala kabini yɔrɔ jan fɛ min ye mandat sabanan ye ko a yɛrɛ bɛ wulikajɔ la walasa o bɛ se ka sabati cogo min na min ye Niger ale jamana kuntigi ye Mohamed Bazoum a y'a yira k'a fɔ k'o ye nɛni dɔw kɛ fo ka taa se kɔrɔfɔ caman ma ka ɲɛsin Mali jamana ma ko Mali ye jamana min ni ale tɛ nɛni a tɔw jaabi ni nɛni ko nka ko fo Bazoum k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ Niger ale ye jamanaden yɛrɛ ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ Niger jamana ni Mali jamana ko kabini lawale olu ye jamana kelen don o tuma Niger ka den yɛrɛ a bara ale tɛ nin kɔrɔfɔ min ta ɲɛsin Maliba in ma mais an balo n'o ye Guinée jamana kuntigi ye an bɛ don min na ko bi ni ale bɛ CEDEAO ale ɲɛmaaya la Abdoulaye Maïga y'a yira k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ min na bi ko ale kan ka se ka maaw kɔni fara ɲɔgɔn kan n'o ye farafinna jamana ko olu fara ɲɔgɔn kan o tuma ko yan'a ka mandat kɔni ka ban k'a ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ a ka se ka jamanadenw n'o ye farafinnadenw ka olu ka laɲini n'o ye fara ɲɔgɔn kan kelenya ye a ka se k'o sabati bawo ale yɛrɛ kɔrɔfɔ dɔw fɔ kɔrɔfɔ minnu n'olu yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ jangana don kosɛbɛ o tuma min ye Colonel Abdoulaye Maïga ye a y'a yira k'a fɔ min ye Mali camancɛ fanga halisa wulikajɔw bɛ senna walasa kalata ɲuman olu bɛ se ka labɛn don nata la cogo min na walasa Mali démocratie a ka kɛ démocratie ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a ko fɔ ka wulikajɔw bɛ senna kosɛbɛ nin camancɛ fanga kan walasa ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi bɔlɔ kelen kan walasa don nata la Mali bɛ se ka basigi ani lafiya a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na karamɔgɔ Abdoulaye Kulibali an sera ka kumaba minnu tɔmɔtɔ ba o de kun ye nin ye Mohamed Samake Nche a fɔra cogo min na Mali ministre ɲɛma n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ye kuma min fɔ ye diɲɛma ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ gɛlɛya minnu b'an ka jamana na bi a ma dogo maa si la wa fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye hali bi maa si tɛna Mali kɛ i sago ye ni malidenw yɛrɛ tɛ a da sera nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na Mali ɲɛtaa fɛn min ka dɔn ka Mali ka sabati o bɛ sabati sira min fɛ Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye
baloran k'a fɔ wulikajɔ kɛbaw olu b'u sɔn kɛrɛnniyana marifatigi dɔw n'o ye jadewala tigilamaw ye maaw hakilila ko i k'a dɔn k'u kɔni bɛ ka tunu nka u n'a tabale kɔnɔ yɔrɔ dɔw la u bɛ k'u kun poyi min ye sibiri dɔ ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna buyaki wɛrɛ u nana marifa ci yen nka ka kɔnw ye u tun ye i ka dɔn k'a fɔ faba sifinaka dɔ a bɔra Espagne ka na k'a bɛ taa foli bila dɔ la u taara fa furanjɛ fɛ o kɛra sibiri dɔw fana u tilala ka na marifa ci kɛ buyaki wɛrɛ la a kɛra so ye donsoba yɛrɛ n'o ye Sinale ale denkɛ kɔni o ye kasara sɔrɔ o jɔngina nka a bɛ furakɛli yɔrɔ la nin waati in na Segu i y'a se ka nin bɛrɛ de pertika di an ma an b'a la k'a fɔ donsoba yɛrɛ Sinale Tarawele ale b'an bolo nɛgɛ ka nin waati in na an ka yɛrɛ lamɛn jɔnni ne ye Sinale Tarawele ka bɔ buyaki wɛrɛ la ne ye donsoba de ye yan. Sinale Tarawele an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibiri don ko jadewala tigilamaw ni aw kɛra ɲɔgɔn na buyaki wɛrɛ la ko marifaciw bɔra la ko kisɛ ye denkɛ sɔrɔ a ko sen fɛ a ko kɛra cogo di? O kɛra Adulayi sibiri don kɔni an bala la k'a ye marifatigiw de nana an ka mɔgɔ dɔw kun an ka soforow la u b'a la ka baara kɛ u y'u de ɲɔri ka na mugu ci u la furanjɛ de kɔnɔna na sisan ani donsow kɔni ye mugu ci kɛ mugu ci in kɔnɔna na ne yɛrɛ denkɛ o joginna na ne y'o sɔrɔ alhamdulilayi a dama koya an yɛrɛ la bolafɛn dɔw tora an yɛrɛ bolo ka maa dɔw joginna dɔw yɛrɛ tora la yɛrɛ tiɲɛ na an ye bi min na Adulayi anw sɛgɛnna dɛ anw ni masarazana cɛ maa ti tɔw fɛ an ni jaga wɛrɛ cɛ maa ti tɔw fɛ maa min kɔni bi ka munumunu anw ni ɲɔgɔn cɛ hali anw ka batigɛ da an ka bi farati b'a kɔnɔ an yɛrɛ kɔni hakilila faamaw yɛrɛ k'a lajɛ anw ta in dɛmɛ sanji wɛrɛ wɔsi ye dɛ Adulayi i bɔra fan o fan i kɛra population ye o kɛra donso ye bɔra fan o fan kɔni mugu bi ci la an sɛgɛnna walahi a du fɔra ko an bɛ don min na ko bi ko basigi cogora mara in kɔnɔ ye kosɛbɛ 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 fan caman fɛ yalima o basigiba min ni bɛɛ bɛ ka kule n'o ye bi o ma se aw ka yɔrɔ la ye wa? Basigi tɛ yen basigi min na don dɔ Fabakɔrɔ la o ye maa fa ye u ka Espagne taala dɔ yɛrɛ de a bɔra Fabakɔrɔ la sisan ko a bɛna Fabakura la u ye mugu cayara o furanjɛ de kɔnɔ ala nalen bɛ dɔgɔkun yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ Espagne Fabakaden yɛrɛ don u ka donsoba yɛrɛ kɔrɔkɛ den don a kun taara Espagne de a nana ko a bɛna taa boisson ye Fabakura la o furanjɛ de kɔnɔ u y'a bɛɛ ka mugu cayara o bɔra ye anw ta kɛra sibiri don fɔw ɲɛ buyaki wɛrɛ yɛrɛ dugutigi denkɛ o taara o nɔfɛ a ka foro la ka taa mugu ci o ye fɛn m'ale sɔrɔ mais kamalen dɔ kun bɛ yen kulo Sebuka ye ko Segumaru kisɛ o sɔrɔ o tun bɛ foro kɔnɔ yen dɔw b'a la k'a fɔ ko surasiw nana ko lakana sabatira ko donso ka marifaw ka dulon min yɛrɛ jɛnna an ka marifa bila an bɛ marifa bila an bɛɛ bɛ taa kɛ ne bɛ taa an tɛ se ka sigi kɔni surasiw yɛrɛ kabini fɔlɔ bɔra o mɛ se anw fɛ yan an kɔni bi an bɛ ala bolo yan an n'an yɛrɛ ko n'an sera k'an yɛrɛ défend min na o de don n'u b'an dɛmɛ cogo min na u bɛ se ka dɛmɛ k'o cogo la ɲɛrɛ lafiya tɛ yen dɛ ko e yɛrɛ denkɛ ye kasara sɔrɔ a la a bilama a bɛ cogo di? a ka fisa dɔɔni a bɛ Segu ye n'u kɔni ma wuli k'u jɔ hali maloni minnu tiɲɛna o ti kan an baloran k'a fɔ ni tun ye buyaki wɛrɛ donsoba ye Sinale Tarawele ye an bɛ dugawu kɛ hali bi lakana basigi o kuma min bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen se jamana in ka se k'a bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Masina marabolo kɔnɔ na kunnafoni y'a yira k'a fɔ kunungo jadewala tigilama k'u y'u kanbɔ yɔrɔ caman na u tɛmɛna tungolomakaw fɛ u sera ye o bɛ kɛ dɔ k'a fɔ kolongo mara kɔnɔ o kɔfɛ ka tila k'u kunda min ye lotankurakaw k'u nana marifa ci lotankaw fɛ yen donso kɔni bɔra k'u kunbɛn kɔfɛ u y'u kɔtɔrɔmabɔ i y'a se ka nin bɛrɛ piratigɛ di an ma o donsoba b'an bolo de kɛ nin waati in na e ye jɔnni? ne tɔgɔ ye Seni Jara ka bɔ Lotan Kolongo commune kɔnɔ Kɛmasinɛ ne ye Lota donsow ke ɲɛmɔgɔ ye an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo dimanche jadewala tigilamaw k'u taara aw kama lotan k'a kɛra marifaci ye a ko kɛra cogo di? Ablaye kunungo setari waati an ke denmisɛnw sola k'u bɛ taa malo kan malo yɛrɛ kun ye Bayisu Kulubali ke malo ye a n'ange ofisiye mɔgɔ dɔ ko Moriba Jalo k'u bɛ to ko malo kan maloforo bɛ ani pɔnbeni yɔrɔ cɛ ani sɔla ani tununkura maloforo ne b'an n'o cɛ ala y'a kɛ u taale malokan in kɔnɔna ba komi taari tilaŋa ɲɔgɔn na u tilal'o la k'u bɛna filanan daminɛ u nana marifa dadura k'a ci o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ sigi tɛ marifa de anw yɛrɛ wulila kɛ u fɛ jɛ ala kɛ kɛra foyi kɔni ma maa si kɔni sɔrɔ an kɔni y'u kɔrɔta fo ka taa don sɔla dugu kɔnɔ fo u bɔra sɔla kɔfɛ sari dɔw u sira ɲɛru ma kɛ dɔw ye kana sɔla te bɔ ye kana mugu ti denmisɛnninw na a bila min mun kɔni fi ɲɛna an bɛ baara k'a fɔ n ko a baara tɛ nɛgɛ a bɛ ban a mɛ ban bi a mɛ ban sini ni maa min bɛ sigi a kan k'a banna a ye baara kɛ yɛrɛ nɛgɛ ji de bɔ yen n'a taa fa de ka gɛlɛn n'o t'a mɛ ban don o don u sira yɔrɔ min u tinna yɔrɔ min anw b'a yɔrɔ don a mɛ ban dɛ k'a ta lota kɛ taa bila tungulunkura sɔmɔna ɲɛ la kɔlɔbugu kura ɲugu dugabugu siri b'a la waati dɔw bɛ munumunu n'a kɔnɔna an b'u kalama an kɔni bɛ mun lase fanga ma a bila hali bi ni jala kelen b'u kɛra u kɛ jala tan ɲini kɛ don an na an ka fanga an kɔni bɛ mun ɲini u fɛ o kɛ wuli kɛ dɔ nka ka d'an ye u k'an lamɛn fɛn o ma lamɛn u bɛ baara la nka a bɛ kɛ fɛn kɔrɔ wɔsi ye mana kɔni bɛ ci bila u ma hali bi u k'u wuli kɛ dɔ ne t'a mɛ ban ni maa min ye yɛrɛ minɛ kɛ k'a banna a mɛ ban bi a mɛ ban sini u b'an fɔ cogo min u bɛ fanga kɔti fanga yɛrɛ b'o dɔn n'u bɛ wuli kɛ dɔ cogo min na u k'o kɛ ne t'a mɛ ban
nga kele fangile be ko kono fangile be dugu kono amba ni so kan lame nu ya lame sa from soro kelena ambaloda ka foni tu yeseni jara kanye kabolutan krenena kulungu communique na masna sergila afratu kono ambe dugo ke basigini lafia yarabi ala la ko sabati namburai ambaloda ka fo Haut Conseil islamique du Mali la yereba beronia sorno utigile tubesinga anga jamana kono na jamana tan ka fara anga jamana ka salama jamana u kasi kana yonye kele mimbe binia soro bay anga jamana kono na nanda ba kumala nu bala ka kele ken dine toy dine na mau ka fara nyonga ke fara nyonga yere kuye jmende o wuliga do minia sorno bora ka ke anga jamana kono na mi ka do ka fo o mau olu kumbelila mi ka do ka fo Ibrahima Kontao o mi Haut Conseil islamique du Mali nyama danga e ale kuma min fo afle bi anga jamana be ala halamina aka ka malika initiative ta ka blanya fe ka sous région mo bela jelen fara nyonga ala halamin nambe ala no ye basigi baliay no basigi baliay minna asro dina re kasabala dina kuma bala oni dina nyemo minum be anga sous région kono do se ka fara nyonga ninka ka hakili falenge solution mimbe dina kunala anga tega fala o de la anga ne rencontre mimbe bi dina nyemo o bisika na conférence ke ka islamaya ka hakilna fo basigi baliala solution mimbe islamaya la ka tega kuma okan min se ke furaye anga sous région bela jelema fura min nan bela jelme fara nyongo anye dina nyamo minum welo bela jelembe o conseil sigiro de la ka jamana ona onu ka jamana famo kuma kambu no nyongonche solution min be soro sala be se ka ke ka lase ika famoma ananga jamana nyamo be fara nyonga ka ke solution générale fam min damna dina koy a dina joroba koina dang alhamdulillah rabbil alamin mago yedene da malika anga sous région na bela jelen nananga weli lamine bon amanga famo fo lu minu ya bismillah ka na folo bon minga tlaka bismillah ka bela jelen fo ku wala nyundo ka jiro la ka fo ye boy min da malika ni boy min da Haut Conseil islamique boy min daranga pesanga a jara anga famo yere ko be bela jelen bismillah be bori kaso inani kaso donc ambi résolution de corona la taala son no e chine anga famo ani anga sous région famo bela jelen minata taba daika jamana ka tabuluka o jamana famo ye nyongo mina chugo min dena dina nyongo fana ka nyongo minate wase ka amse ka bonne solution générale ambalodan ka foni tu Ibrahima Kontao ni tu ali kanye Haut Conseil islamique du Mali amanyema Cheikh Ousmane Manana Aidara bara imbele jele sinfe ale rekuma min fo angalame anga sigi ka hakili di nyoma koma bebi islamaya don islamaya e fanga soro yoro kwa sabatira na famuna lafiya de be na ma famu o e balawudi wala anyi sigi nyon wele kana anga jeka kuma de ko min bi malika ani de ko min bi kerefe jamana do fanaka minun seru takoro ani minun bebi hake kelena anga sega sigi ka kuma am sega islamaya dila chugodi an sigi yoro la ka ke ben ka ke kelenya ka bo mo fagala ka bo hasidiya la ka bo nyon kelela parce que islamaya fon mana na toro sraka islamaya la o te islamaya doy parce que ala créé de fo ko islamé nyuma e jeni islamé o kishira mo mi mboloma aka toro ma se islamé ma fo nyuma kira ko o de islamé nyuma e mona islamaya e bende kelenya de do islamaya bi yoro nyuma here de be ambalodan ka foni tué Cheikh Ousmane Manana Aidara Haut Conseil islamique du Mali manyema afratu mina mbe dugo ke sigi min kera ala ka ke basigi sababu ye kanya sanga jamana ukilena bala yelema na mbura ye keranena sigi baro sigira singa ministri to medo ka bara nyestembe malikura ere kula sabatilima siga foi kwa kunte dore na manya ka fo asiji min ya soro temananga jamana konana o bara usinfe hakla chamantara o bara bu bla senga to o damana na to mina kasega nyefoli ka o bara unyeta kunka mami men ya soro ministri to men ya soro bara sigi senga o malikura ko ere o joli keranena ya soro ministri Ibrahima Ikasa Maiga ale ba nyefo sigi kunku fe nyende angalame anga sigi ka fo ba min kera o kuma o kunka mi assise nationale de la refondation akuma o kera gafeye ka ke barada e gouvernement kunda. Maintenant, au baranyebla au bekake parce que bibi na gouvernement ministère fin ba kono be kanki jorofa bara munum binyesi yerema. Donc anyon la jere ani un ministre Saba, administration territoriale, ministre délégué auprès du Premier ministre chargé des réformes politiques institutionnelles, ani nere ministre de la refondation, ani ministre Toube secrétaire généraux, munu yuka administration nyema ministre kono, ministre Kofe, pour que Bekaseka itani bladon refondation barola. Département fin
bi baara dɔ ɲɛsinnen do i ma e taw ye jumɛn a la e b'a a baara cogo di ani i b'a baara kɔma segin ka na gouvernement yɔrɔ cogo di pour que gouvernement sara a ka se k'i sara sincère ANR la parce que sincère ANR o de bɛ gouvernement kɔlɔsi refondation baaraw la donc pour que bɛɛ ka se k'i jɔyɔrɔ fa mais ni o fana kɛra bɛɛ y'a faamu gouvernement kunda an bɛ sɔrɔ k'an ɲɛsin mɔgɔ minnu maliden minnu ye assise baaraw kɛ pour que gouvernement yɛrɛ ka kɔmasegi kɛ u ma k'a fɔ ko aw ye kuma minnu fɔ an y'u bayɛlɛma k'u kɛ baarada ye a baaradaw filɛ a baara bɛ na kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan aw yɛrɛ aw parti politique aw société civile aw diinɛ ɲɛmɔgɔ aw syndicat kɛnyɛrɛ baarakɛlaw aw malien établi à l'extérieur aw bɛɛ aw ka fana ka jɔyɔrɔ filɛ nin baarakɛtaw la bɛɛ ka se k'i labɛn k'i jɔyɔrɔ fa a la donc o baaraw ɲɛbilaw de bɛ ka kɛ bi an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye i ka sa ma i ka ni tun y'ale ka ɲɛ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila sabati minɛ kɔnɔ na an ka jamana k'a basigi n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ minisiri bɛ an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko ni laadaw kimɛnni ma an ka dɔnkilidala kulu minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ faso ka dɔnkilidalaw don n'i y'a sɔrɔ olu bɛ wele ko Badema national olu kun famana u man kan ban nga u ye dɔnkili kura dɔ ni ko bila sen ka o baaraw bala yɛlɛ kɛra ka bɛn ni an ka yɛrɛma hɔrɔnya o hukumu kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnen na o bilali sen kan o sen fɛ minisiri Andogole Gindo ale ye kuma min fɔ o filɛ a bɛ waati jan bɔ Badema kun mankan sumayara k'a kɛra caman kɔnɔ ko Badema ko dabilala ayiwa ministère min ɲɛsinnen do seko ni dɔnko ma a ye programme ba dɔ de sigi a ye programme labɔ programme min bɛ ɲɛsin anw ka seko ni dɔnko jɛkuluba minnu bɛ yen jɛkulu kɔrɔba minnu bɛ yen alors minnu bɛ ɲini ka kɔrɔ minnu bɛ ɲini ka sɛgɛn ayiwa fiɲɛ kura don olu kɔrɔ donc o programme de b'an bolo minisiri y'a fɔ cogo min na min ye ka dɔgɔ Badema national hakilila min b'u la bi jamana in basigi lafiya maaw bɛ se k'u dɔn cogo min na ka bila u sira ka dɔnkili sababu la an bɛ dugawu kɛ ala k'o hakililaw ni k'o yakubaya n'an bɔra ye kunnafonidilaw olu cogola du kɔnɔna na fara ɲɔgɔn ba kɛra ye kalata n'a ma ɲɛ k'a fɔ an gunbɛw kan kunnafonidilaw dun jɔyɔrɔ ka bon o ko la fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ kuma lase kunnafonidilaw ka ɲɛmadankan kɛrɛnkɛrɛnnen na n'i y'a sɔrɔ maison de la presse ɲɛmadankan Mamadu Dabo ale ka ɲɛfɔli ka kunnafonidilaw ye o ko kun kan Mamadu Dabo ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ n'an y'a jateminɛ an ka jamana in kɔnɔ kalata mana kɛ a kɛ o kɛ a ka can na mankan dɔ bɛ yen tuma dɔw mankan in ka bon tuma dɔw a man bon ni mɔgɔ min n'i y'o jate ye kaban ni kalata dɔ bɛna se i kan ka ɲɛsigiw kɛ an b'o ɲɛsigi baara de la ka d'a kan min ye kibaruya laselaw ye olu jɔyɔrɔ de ka bon kosɛbɛ kalata ko in na anw de bɛ kunnafoni di mɔgɔw ma kalata taacogo la an bɛ kunnafoni di mɔgɔw ma min ɲɛna a la min ma ɲɛ a la bɛn minnu kan ka kɛ sigikafɔ minnu kan ka kɛ a si tɛ fɔ anw kɔ an b'a daminɛ na an b'a cɛmancɛ la an b'a laban na o ɲuman ye min ye yanni kalata ka se an ka ɲɔgɔn ye ka bɛn kow kan ko minnu b'a to kalata in a bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na Mamadu Dabo fɛ yarabi ala k'a baara o ni k'a bila sen kan jamana in k'a bila basigi lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye septembre kalo tile 22 n'o kalo yɛrɛ sera ka ban maliden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'i y'a mɛn naji dɔ su don jamana in ka se k'a bila nin sira in kan o kɛra dɔw ka cɛsiri de ye ka Mali hakili jigin don min i ka dɔn k'a fɔ Mali n'a b'a yɛrɛ bɔ i ka dɔn k'a fɔ jɔnyajuru kɔnɔna na n'o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya o don a bɛ bɛɛ hakili jigin o la kabini kalo in mana jɔ ni 22 septembre sera a bɛ ɲɛnamaya yɔrɔ caman na ɲinɛnta in a ɲɛnamayara Mali fan caman fɛ maa caman ka fɔ la ko ɲinɛnta yɛrɛ ɲɔgɔnɛ fama kɛra k'o ye min masigikaw fɛ a labɛnna ye ɲɛnajɛ sugu bɛɛ lajɛlen dɔ kɛra Baningo kɛrɛnkɛrɛnnenya Jola marabolo kɔnɔ masigikaw fɛ o sen fɛ Yusuf Aidara ale entrepreneur ale ye wulikajɔba kɛ ka se ka jaba dɔ dilan ja in yɛrɛ k'a dilan k'a kɛ Asimi Goyita ye ka rond point dɔ dugu ɲɛmaw an'olu ka tɛgɛrɛ ɲɔgɔnma kɔnɔna na ka yɔrɔ in labɛn ka Asimi dilan n'i y'a ye i b'a fɔ k'i bɛ taama ka t'i sigi Asimi yɛrɛ de kɛrɛfɛ ka yɔrɔ in k'a labɛn Asimi tɔgɔ la ko Asimi tɔgɔ man ka tunu o min kɛra min ye masigi jeunesse ɲɛma Cheikh Abu an ɲininkali k'ale la an ka lamɛn ne tɔgɔ ye Cheikh Abu Jara ne ye masigi jeunesse président ye ko Yusufu Aidara bɔra ka monument dɔ jɔ aw fɛ yan e min ye sifinnakaw ka ɲɛmaa ye o monument in a ye aw bila hukumu jumɛn kɔnɔ monument in labɛnni Asimi tɔgɔ la a ye an bila Asimi dɛmɛni a ye dɔ fara o de kan an bolo parce que ni mɔgɔ n'a ye wale ɲuman kɛ k'a fɔ da la o b'a bɔ mais n'i m'a fɔ mɔgɔ min ɲɛna o tigi t'a dɔn mais a ka fɔ ko monument dɔ dilanna masigi ko Asimi photo b'a kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'i tɛmɛtɔ sera masigi ni ɲɛ dara kan i n'a dɔn Asimi ko ka di ni mɔgɔw ye a bɛ dɔ fara Asimi ka diyaɲɛ kan anw bolo Asimi ka diyaɲɛ tɛ diyaɲɛ gansan ye a ka diyaɲɛ nin ye a yɛrɛ kɛwale diyaɲɛ de ye
adamaden ni kilenna ni ɲana jagoya ala bi kanu don hakilimaw la anw bɛ yɔrɔ min na ko bi jagoya anw ka nin kɛ Asimi ye parce que a yɛrɛ di jamana ma wa ni mɔgɔ min hɔrɔnya la n'a yɛrɛ di jamana ma aw mun ye jamanaden ɲumanw ye f'a fana ka fɛn dɔ ta ko o ɲɛsin an ma anw yɛrɛ fɛ yan bibi na a ye château 2 sigi masigi yan ka tila ka école dɔw labɛn o bɛɛ ye fɛn minnu bɛ tiɲɛ na mɔgɔ bi sɔnni sigi a kan militaires ye siɲɛ caman kɛ anw fɛ yan u bɛna ka na patrouille k'an ka yɔrɔ la a yɛrɛ bɛ ka baara minnu kɛ an yɛrɛ ɲɛ b'a la monument ko in nin kun ye an ka fɛ k'a sinsin an ka fɛn k'a yira même tɛmɛbagatɔw u k'a dɔn tiɲɛ na Asimi a kanunen don yan an bɛ mun fɔ Yusufu an kɔni b'a fɔ k'a barikada parce que bibi in na tiɲɛ na n'i y'a mɛn masigi jeunesse communale an bɛ se k'a fɔ ala ni Yusufu barika parce que a ye layidu dɔ ta anw ye a ko anw ma masigi commune jeunesse ni an mago jɔra diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn na ni n seko bɛ min na a ye n'a fɔ ɲɛna n seko ye mun ye n bɛ o k'an ye a y'o layidu d'aw ma a ye appareil de sonorisation d'aw ma plus d'1 million fosi tɛ yen n'anw b'a kɛ masigi yan n'an m'a fɔ a ye n'a m'a jɔyɔrɔ fin o fɛn tɛ yen a ye bonya d'an kan a ka fɛn o fɛn a b'a bonya di an ma an fɛnɛ mago bɛ fɛn o fɛn na an bɛ taa ka t'o ɲini a bolo Yusufu Ayidara a sara bɛ ala bolo ala k'a sara ni a ŋaniya ye a bɛ ka baara mun kɛ ala k'a sara n'a ye diɲɛ k'a sara n'a ye lahara an balona k'a fɔ ni tun ye sifinnakaw ka ɲɛma kan ye Yusufu yɛrɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ale bɔra ka ko sigi sen kan an ka yɛrɛ lamɛn. Ne ye Yusufu Ayidara ye ka bɔ Masigi n ye entrepreneur ye. Yusufu Ayidara i bɔra ka taamasiyɛnba dɔ colonel Asimi Goyita o ja b'a sanfɛ mun de la i ye nin baara in kɛ. Faso kanu ani fasoden ɲumanya o de ye n bila ka baara in kɛ adamaden i tɛ kɛ foyi ye n'i yɛrɛ tɛ malinfin i ka fierté fɔlɔfɔlɔ o ye i faso ye maa o maa ma k'i ka jamana fɛ i nalen diɲɛ kɔnɔ i komi i ye saraka de arabu ko ten hubbul watan minal iman faso kanu ye limaniya dɔ ye o kama ne ye nin baara wajibiya n yɛrɛ kan munna jamana kuntigi min b'a ɲɛ bi son excellence colonel Asimi Goyita maliden ɲuman mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'e bɛ Mali fɛ Asimi sara tɛ mɔgɔ bolo adamaden n'i ka bon diɲɛ fɛn bɛɛ ye Asimi y'a ni feere jamana in ma n'a kun nana k'a nana yɛrɛ ɲa kama diɲɛ mɔgɔ mago b'a la bi a k'a ka miliyariw minɛ a k'a yɛrɛ bila pɛ la a k'a kɔ dilan ka Mali bila dingɛ kɔnɔ mais a nana jamana tɛ kɛ foyi ni jamanaden tɛ ka jɛn ligisi kɔ ka i yɛrɛ don kaso la ka jɛn mɛnja kɔ k'i yɛrɛ don kaso la walasa anw ka se ka lafiya Ablaye ni maa min ma k'o fɛ ne t'a dɔn e bɛna kɛ fɛn min ye don dɔ tun kɛra an tun bɛ da an siso kɔnɔ an ni jatigɛ tun bɛ si walayi mɔgɔ minnu bɔnɛniw ni la u m'a min u m'a bɔ o joli de fagara jamana in kan n'anw ko gɛlɛya bɛ an bɛ ka yɛlɛ sabatɔw kɔ la minnu bɛ yen n'olu tora fu mɔgɔ min sera ka na i yɛrɛ di k'a fɔ faransɛ ma k'i daminɛ taa ka bɔ an ka jamana kan Ablaye anw bɛ mun wɛrɛ ɲini tuguni o de la n ye a kanu parce que n'i ye diɲɛ fɛn o fɛn kɛ halisa tɔ bɛ o la n'i ye yɔrɔ labɛn k'a ka image bila ye parce que Asimi image man ka tunu Mali kɔnɔ tuguni c'est pour cela n y'a kanu k'a ɲini an ka dugutigilakaw fɛ k'a ɲini an ka mairelakaw fɛ k'a ɲini an ka commandantakaw fɛ u ka autorisation di yan n b'a fɛ ka baara dɔ kɛ yɔrɔ in na ni o ye ka Asimi photo bila a yɔrɔ la maa o maa bɛ yen n'i ɲɛ dara a kan i b'a dɔn k'a fɔ nin ye fɛn min ye u jɛnna n'a ye maire ye papier di commandant fɛnɛ dugutigilakaw gɛlɛya ma k'a la foyi ma k'a la bɛɛ jɛnna ka don da kelen fɛ n ye baara in daminɛ yɔrɔ n'a cogoya kama parce que sira in ma kɛ goudron ye o de kama n'i ye bolonɔ bila a la k'a ka plaque dilan k'a o bila sanfɛ an ka commandant o y'a ɲini an bɛɛ fɛ bi rond-point a ka kɛ rond-point Asimi Goyita ye donc an ye o yɔrɔ sɔrɔ dugu kɔnɔ bi o tɔgɔ dira a ma n fɛnɛ ye layiru ta an ka demande bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo an ka sirako la n'o ye ka ta Joyila ka na Masigi ka tɛmɛ Sanso fɛ ka taa Dɔnba ka bɔ Dɔnba ka taa Kuale fɔ ka taa se Kebila an ye kibaruya min sɔrɔ o ye ka bɔ Joyila ka na Dɔnba u ye o yɔrɔ fila ta k'o kɛ lo fila ye k'a fɔ u bɛna o baara daminɛ ni Ala y'o tugu an si kunna k'an kɛnɛma to n ye layiru fɛnɛ ta Ala ɲɛ n bɛna symbole dɔ labɛn yɔrɔ in na ka Asimi labɛn k'a sigi a kan diɲɛ mɔgɔ bɛ se k'a filɛ cogo min na walasa banikɔ fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ Asimi ye fɛn dɔ kɛ jamana in ye sara min fɛnɛ bɛ di a ma ka tila ka dɔ bɔ o la robinet fila b'anw ka dugu kɔnɔ Asimi fɛ salle de classe dɔw labɛnna Asimi ka nafolo fɛ ale ye yɛrɛ jɛnli min k'a la dɛ ɲɛmɔgɔ tɛ k'a ta i b'a dɔn n'i y'a ta caw i b'a bila caw o de y'a to kɛlɛminɛnw sera ka sa o de la an bɛ Asimi fo parce que n'ale tiɲɛna kɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ n'i ye nin ɲɔgɔnna kɛ i b'a sɔrɔ dɔw b'i ɲugun a la dɔw t'a filɛ ko ɲɛnama dɔw b'a bila politiki kow minɛn kɔnɔ e ye nin baara min kɛ yalima a koromokari la i ye wasa sɔrɔ a la ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ la wa depuis an ye baara daminɛ Ala ma diɲɛ don o don da dɔ bɛ t'i jɔ soit dɔ bɛ ne wele Sidibikɛ ye baara min daminɛ tiɲɛni yɛrɛ Ala k'i sara an ye an jija fɛnɛ ka baara ba ka bɛn ni indépendance fête le parce que depuis Mali bɛ yen san 60 dɔɔnin na n'i ye ne ɲininka wallahi ne b'a fɔ ko Mali ka indépendance a san fɔlɔ de ye ɲinan ye sinon a tɔ fɛn o fɛn kɛra
an bɛ musalaha ni koja ɲɔgɔn bolo la sinon wallahi an ka indépendant kun d'an bolo masikaw bɔra bi komi kɔnɔkulu jeunesse kɔni tɛ olu y'a ta 100%. N b'o foli belebeleba bila ka taa Baniko ka bɛɛ lajɛlen ma sanso délégation nana ka na fara an kan nin kurubo kari la mais o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ mun kama o bɛɛ bɛ kɛ Hashim kama filidenw tɛmɛla n'a fɔra ko hali u bɛ tɛmɛ dugu in na yan mɔgɔw bɛ yen wallahi a kun t'olu ka kungo t'a sa nin ka yɔrɔ labɛn n'i y'o jama lajɛ bi Hashim filɛ a tɛ kuma o n'i ye pɛlɛ la dɔrɔn wo b'i la Hashim tɛ mɔgɔ wele o an b'a k'a ye de parce que an b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ réalité de don wa k'a yira a la fɛnɛ an bɛɛ layiru ta en tant que a bɛ nin position la n'a ma yɛlɛma wallahi n'a y'a kɔfilɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'an ye tradition mɔgɔ bɛɛ lajɛlen n b'u fo ka tila k'a yira u la minnu bɛ yen ni olu bɛ mankanci la o yɛrɛ de ye ko in valeur ye n'o fɛnɛ ma kɛ valeur de t'u la ala min ye dalimasa ye bɛɛ ma kɛ ala fɛ wa bɛɛ tɛ kɛ maa kelen fɛ Ablaye ala ye diɲɛ fɛn o fɛn da jaga b'a la Ablaye du jaga bɛ yen Ablaye kabila jaga bɛ yen Ablaye dugu jaga bɛ yen Ablaye jamana jaga bɛ yen ni ko nana i b'o jagaw de dɔn quoi donc minnu bɛ kuma la n'u bɛ ka tradition la gosi dɛ olu de ye jamana in jaga ye an k'olu t'o la o de b'a to an bɛ taa ɲɛfɛ waati dɔw bɛ yen o yɛrɛ minɛ waati kɔnba b'a ni diɲɛ cɛ bi Faransi bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ pour que k'an détruire su ni tile wallahi Faransi ka mission 100% ye o ye an si kana bila an kun la k'an bɛ nin kɛ ko kɔnba ma daminɛ fɔlɔ quoi n'an bɛ dugawu kɛ ala ka si ni kɛnɛya di kamalen in ma an ɲɛfɛ mɔgɔw degunna mɔgɔw tɔɔrɔla u ye ala wele minnu kɛ wallahi ala ye Hashim ci Mali ma ka kɛ Mali ka musajabu ye Hashim bɛna don min n t'a dɔn ma deli k'a ye mais fɛn in dilanra bolo ka force sɔrɔ ka se niveau min na a t'a dɔn k'a fɔ ni ɲɔgɔnna surprise bɛ bɔ a kɔnɔ bon o ye ala ka dɛmɛ ye an bɛ ala deli o dɛmɛ ala k'o jidi an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Yusufu Hayidara ni tun y'ale kan ye monument in n'i y'a lajɛ a bɛ maa caman bɛ yen i ɲɛ bɛ d'a kan i b'a ye dɔrɔn i b'a kanu wa dugulamaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ in yɛrɛ ka rond-point yɛrɛ n'a cogo tɔgɔ da rond-point Asimi Goyita an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲuman na o ni ka ninnu caya an b'a lɔn k'a fɔ bɔ kɛra ye taa kɛra min ka dɔn k'a fɔ kubu dɔ o dalen tun bɛ député Mamadu Jarasuba fɛ o kɛnɛ kan Juventus ka taa se Pima Rouge kɛlɛkɛbilen tɔn fila tun bɛ ɲɔgɔn na o ndolantan kun kɛra nisɔndiyaba minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kɔni bugɔra an ye ɲininkali kɛ olu ka jalatigi la a ye min fɔ filɛ ne tɔgɔ Jibril Mariko ka bɔ Masigi yan an Pima Rouge mɔgɔ de kuma na an ti kata un egu mɔgɔ tɔgɔ Juventus ne capitaine an ne bolo atana a jara fana ne bɛ min fɔ kubu ɲɛ kubu dara a diyara an ye nin m'an ti don ɲɔgɔn na an ka ladali fana an ka ɲɔgɔn si caman sɔrɔ ka na an ka dugu la honorable Mamadu Jarasuba ale de ye kubu in d'an ye n'i tira fɛn fɛn na a bɛ dusu di ma siɲɛ wɛrɛ ta la i ka se ka gagner ne ka kuma laban ye an min ye denmisɛnninw an ka dusu ta an ka kɛlɛ dabila balontan de b'a to an bɛ se ka don ɲɔgɔn na mais n'an kɛ mankan ye an tin duma ɲɔgɔn na dɛ ma ala deli ɲɔgɔn caman kan ka dugu kɔnɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye minnu bugɔra minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kubu ta olu yɛrɛ ka jalatigi an ɲininkali k'ale la a ye min fɔ filɛ ne tɔgɔ bɛ ko Lasina Sidibe Masigi kɔnɔ yan egu min gagnera final la o Pima Rouge Masigi 22 septembre o de capitaine de bɛ ne Jarasi ka kubu don kubu in yɛrɛ a dala tiɲɛ yɛrɛ a nisɔndiya kɛla n'a yɛrɛ parce que an tilema bɛɛ kɛ ka ban an ma kubu tan Masigi a bon nin yɛrɛ kɛla nin bɛ dugu ka ɲɛtaga yɛrɛ de ko fɔ kosɛbɛ quoi a compétition cala yɛrɛ parce que kɛlɛ ma bɔ a la a kɛla badenya kubu ye a ma kɛ fani fa quoi u y'a kɛ ni min bɛnna la ekubu ko la u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ pour que kɛlɛ tɛna bɔ a la tiɲɛ yɛrɛ a kɛla kɛlɛ ma bɔ a la a jala yɛrɛ nin ɲɔgɔnna ka to ka taa dugu kɔnɔ a bɛ dugu yɛrɛ ka ɲɛtaga ko yɛrɛ ko fɔ bon a bɛ jeunes ka nisɔndiya ko fɔ u b'a dɔn ko mɔgɔ b'u la min ɲɛtaga ko bɛ o kɔnɔ dugu kɔnɔ n bɛ foli di Masigi jeunesse bɛɛ ma ale ni Jarasuba min ye an fa min sera ka kubu lase dugu kɔnɔ ka dugu ka bɛn ko fɔ n bɛ n ka foli d'ale yɛrɛ ma kosɛbɛ yɛrɛ parce que kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ quoi n'an tun b'a bɛn Jarasi tun tɛ se k'a fɔ ko a bɛ na kubu da dugu kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la kubu dala ka ban kɛlɛma don a jala Jarasuba yɛrɛ ɲɛ an b'a lɔn k'a fɔ min ye Masigi jeunesse ɲɛma kubu in senfɛ fana a m'a kɛ nisɔndiya dogo an ka lamɛn ne tɔgɔ ye Cheikh Abu Jara ne ye Masigi jeunesse président ye 22 septembre fêteli kɔnɔna na bi nisɔndiya mun bɛ ne na nin ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san nin ye o san selen kabini 1960 Modibo ye yɛrɛma hɔrɔnya ye a dira ma n'i ye Modibo lajɛ jogo min tun bɛ Modibo la kɛwale mun tun b'a la i bɛ n'o kɛwale kelen i bɛn'o ye Asimi na bon a bɛ komi an tun bɛ fɛn min ɲinina kabini waati jan ala nana o fɛn di an ma ɲina 22 tɛmɛna anw fɛ yan cogo min na baara in a kɛcogo ɲɛna anw fɛ yan kosɛbɛ depuis sɔgɔma fɛ an nana ka na drapeau yɛlɛn an ye nɛgɛso kurisilaw bila ka taa o kɔfɛ commandant Jarasuba mairie dugutigi musokuntigi denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔw an ye kuma di olu ma 22 ko kan olu k'u hakilinata fɔ sigida ɲɛtaga kan o tɛmɛnen kɔfɛ Yusufu Hayidara a ye monument dɔ labɛn Asimi tɔgɔ la an taara ka taa o monument ka taa kurunko karili kɛ kɔfɛ Jarasuba ka kupu dɔ
dalen kun don o kupu in an nana ka na o final tan an kɔni ye baara minnu kɛ 22 hukumu kɔnɔna na ɲina san 2022 o ye nunu ye Masigi commune jeunesse an bɛ baara kɛ ni an dafɛdugu commune ye an bɛ baara kɛ ni Ɲancila ye an bɛ baara kɛ ni Ngolobugu ye an bɛ baara kɛ ni Sanso ye an bɛ baara kɛ ni Donba Dɛbɛlɛ Wɔla ani nunu bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ bɛ baara kɛ ne ka kuma tɛ da Masigi commune dɔrɔn ma ka fara olu kan ne bɛ mun fɔ o fɔlɔfɔlɔ o ye bɛn de filanan o ye cɛsiri de ani ɲɔgɔn dɛmɛ parce que an bɛ don min na ko bi Asimi ko ten ko ni ale ka baara in tiɲɛna bolo o kɔrɔ denmisɛnninw ka baara tiɲɛna bolo Asimi bɛ ka fɛn caman kɛ bi mɔgɔ b'a fɔ ko Asimi mais ale kelen tɛ n'a ka gouvernement de don o la n b'a ɲini Masigi mara kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ an kana sigi ko autorité kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninw jɔyɔrɔ ka bon jamanajɔ la mais a tɛ kɛ ni da dama ye an yɛrɛw bɛ se ka mun kɛ an fanga la tanayɛlɛ a bɛ kɛ dɔndɔni de an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Cheikh Abu ni tun ale kan ye député Mamadu Jarasuma yɛrɛ kuma min fɔ kubu diyɔrɔ la an ka yɛrɛ lamɛn nisɔndiya ye fila ye nisɔndiya fɔlɔfɔlɔ a bɛnna an ka donba nin ma n'o ye 22 septembre ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ aw bɛɛ fo ka taa daminɛ fɔ bi ne ma se terrain kan ni bi dɛ mankan ma bɔ a la ani cɛ ni baraji a bɛnna bi donba nin ma 22 septembre un jeudi bi ye jeudi fana ye 22 septembre a dɔ kɛra mais k'a bɛ donba ma o fɛnba dɔ ye ani ce nisɔndiya filanan bi mankan ma wuli dɛ an bɛ ala tando an b'o foli lase aw ma n'i y'a ye an bɛ ka kubu ta kun ye mun ye a ka maa kelen kelenw ta ka fara ɲɔgɔn kan ka équipe dɔ former sini min b'a dɔn an n'a fɔ ko Banikɔka den dɔ bɛ yan yɔrɔ la ni nin bɔra yen an ye min daminɛ an bɛ n'o daminɛ dafɛdugu bɛɛ la donc ne ta ye foli ye vraiment k'aw fo an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye député Mamadu Jarasuma kan ye a kɛra i ka dɔn ka fɔ nisɔndiyakoba ye maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka na nin kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ a dabɔra tila min kama yarabi la basi lafiya ka se k'o sabati ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye yɔrɔ dɔ bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya joyila ale ni Masigi ni ɲɔgɔn cɛ o sira ka pɔn dɔ bɛ yen ko Masako pɔn o kɔni ji kɔni a kɛ sira yɛrɛ ka se k'a tigɛ ye ni kun ye ji ye jumadon i tɛ se ka da la k'a fɔ ko nin ye ji ye mɔbiliw kari bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ kari tanna wa mɔbiliw ma kun tɛ se k'olu ka kɛ fɔ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ n'u nana u tɛ se ka tɛmɛ k'a sababu kɛ jiko ye an yɛrɛ sira kɛnɛ kan jama bɛ jɛ de ka bolimafɛn ka ta ka da u kunna o moto ye mɔbiliw kɔni kabini sɔgɔmada fɛ fo sufɛ u bɛ yen kariw ka taa se personnel ma an ye maa dɔw sɔrɔ a kɛnɛ kan ye an ye sira minnu sɔrɔ yen an k'u lamɛn. Ne ye Abdou Sidibe ka bɔ Masakɔya dugutigi ka kuma lase la sira in tigɛ ma mun kama bi kɔni kabini 8 heures fan fila ni heure min mɔbili jɔlen don Masigi fan fɛ a jɔlen don Joyila fan fɛ k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma tɛmɛyɔrɔ tɛ dɛ an yɛrɛ fɛ Masakɔ kɔ caman de bɛ an ni Kilebi cɛ a bɛɛ bɛ na ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ kelen ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa fɔ tile Bangɔ kɔfɛ nin t'a fɔlɔ ye nin t'a filanan ye sira baarabaliya pɔn in seleke la pɔn bɛ sɔgɔlen bɛ a bɛ san 3 bɔ ko siraba bɛ na dilan kabini saa jumɛn yɔrɔw sumana taamasiyɛn bilala an ka sow la kuru ka kuruwa k'u la hali bi foyi ma kɛ an ka ɲɛmɔgɔw kɔni bɛna min fɔ an ɲɛna dɔrɔn ko financement ma sɔrɔ ou bien budget kɛra a tɔ ye wari ko ye an kɔni tɛ foyi dɔn a la n'o tɛ fɔbaliya tɛ gurupuw bɛ Masigi ni Joyila Ngolobugu Bangɔ fɔ Sanso a bɛɛ sigi kun ye siraba in koyi Yusufu Ayidara salon tilema a ye caman kɛ se a ye siraba digɛba ninnu bɛɛ gɛrɛ ka bɔ Masigi fɔ Ngolobugu Yusufu Ayidara y'o kɛ an y'o ye a ye dɔ kɛ. e mɛ dutigi ka ciden k'a ye ni siraba min bɛ yen ni jama bɛ bɔ a fɛ ta ka tila ka na ɲɔgɔn kɛ o la a bɛ aw bila hukumu jumɛn kɔnɔna la. a bɛ an degu dan bɛɛ la mɔgɔw jɔlen filɛ kɔ ɲɛ a kɔ dumuni feere yɔrɔ tɛ yan mɔgɔw bɛ kɔngɔ la an ka foro dalen filɛ ji kɔnɔ k'a ta yan fɔ Kilebi fɛ bɛɛ bɛ ji kɔnɔ bi o da t'an bolo siraba ko na fɛn o fɛn bɛ fɔ a la tant que anw yɛrɛ ma mansinw yɛrɛ ye sira in kan mɔgɔ si ka kuma duman d'an tulo kɔnɔ tuguni tiɲɛ t'u ye n'an ye mansin y'a ka don min ka siraba dilan n'o tɛ caman fɔra an ɲɛna sa fosi ma kɛ o si ni tiɲɛ ma bɛn siraba in mana se ka kɛ gutɔrɔn ye a bɛɛ ja lamini dugu bɛɛ an yɛrɛ fɛ Masako yan mɔgɔw bɔ kɔrɔn fɛ ka bɔ Kilebi fɛ ka na mɔbili ta yan o ye siraba nɔfɛ koyi mɛ n'a ma dilan de welewele dakan wɛrɛ kɔni tɛ yen k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka bɔ Joyila bi ka taa Masigi sira ka tiɲɛni da don saa min nalen filɛ n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ nana mɔbili kɔni tɛna bɔ Joyila tuguni ka taa Masigi ou bien ka bɔ Masigi tuguni ka taa Joyila o bɛɛ dabila. ne ye Jɛnɛbu Dunbiya ye ka bɔ Segu an bɛna taa kɔɲɔ de la n cɛla la Masigi tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni nana depuis sɔgɔma an ye gɛlɛyaba de sɔrɔ sira la depuis 10 heures fɔ 18 heures an ma se ka tɛmɛ mobili fɛn fɛn bi a bɛɛ jɔlen don ka sababu kɛ ji kɛlen don ka sira tigɛ tiɲɛ yɛrɛ la an kamana gana ne b'a fɔ komi an tɛ Mali yɛrɛ dɔ ye jamana ɲɛmɔgɔw gɛlɛyaba de b'an kan sincèrement minnu bi so olu kamana gannen don n'o ye an yɛrɛ kamana gana an t'a dɔn an bɛ tɛmɛ cogo o cogo an b'a ɲini jamana autorités fɛ u ka
a lajɛ baningo sira in kɔni surtout joyila masigi u ka cogoya k'a la a bɛ diya an ye. Ne ye Maru Samake ka bɔ Baba, ne ye ressortissant de association ARB. An yɛrɛ bɛ ka taa an ka association ka ci dɔ dira Masigi commune na. An kɔni sera depuis 13h an jɔlen bɛ yan. An kɔni bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ sirako in hali n'u ma gɛtɔrɔn in dilan u k'a lajɛ ka kɔ in dilan quoi pour que an bɛ se ka tɛmɛ a fɛ cogo min na sinon vraiment a kɛra gɛlɛya ye Banikɔ ka bolo. Banikɔ sirako in ni yɛrɛ ye madɔrako de y'an bolo n'a fɔra k'i faso sira kan depuis heure jumɛn an jɔlen bɛ yan siran an ka denbaya la ka ban. Anw yɛrɛ filɛ yɔrɔ min sisan an ka dugumɔgɔw n'anw bɛ don sanko san an ka dugu bɛɛ de bɛ k'an kunbɛn mais bi an jɔlen filɛ nin yan weleli bɛ ka bɔ anw kun fan bɛɛ an kɔni bɛ min bila jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya président Asimi Goita Banikɔ sirako in na vraiment a kɛra problème kɔni y'an bolo bi. Ne tɔgɔ ye Fuseni Tarawele ka bɔ Baba. An bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sirako in an ka welewele da kun y'o de parce que n'a fɔra ko k'i faso sira tɛ se ka boli i bɛ taa i faso la cogo di. Banikɔ dun ye yɔrɔ ye vraiment nafa fɛn minnu bɛ bɔ yen nɔ a ka bon kojugu parce que n'i ko Mali développement ta k'a lajɛ bi don bɛ se ka Banikɔ fɔ ka bɔ a la fiyewu. N'a fɔra ko depuis 13h mobile jɔlen bɛ u tɛ se ka tigɛ bon an ka kɛ sa banabaatɔ gɛlɛman dɔ bɛ ka bɔ Masigi ka taa Joyila ni a sera nin yɔrɔ fasugu ninnu ma ni Ala ma fara i kan a ni bɛ to a la u k'a lajɛ financement bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ pour que ka sira in dilan parce que an ka hakɛ de bɛ jamana kan de parce que an bɛ impôt sara o de kosɔn an b'a ɲini Asimi fɛ a ka wuli donc hali n'a bɛ mɔgɔw bila ka na sira in démarche kɛ ka état lajɛ min bɛ Banikɔkaw kan o de ye Banikɔka ka welewele da kan ye bi in na. Ne ye Dramani Sidibe ka bɔ Masigi ne ko Fala sirako nin u kɔni k'a lajɛ a ka dilan. Ne nana ni ka muso ye Amadaji bɔra n'a Masigi ka na an nana 3h de temps kɛ ji la yan an tagalen sisan dɔgɔtɔrɔw ko an mɛnna donc fanga tɛ muso la ka a yɛrɛ défendre beli ko f'a ka kɛ opération ye dɔgɔtɔrɔw ko an mɛnna yen kojugu ko den ka ji min ji nɔgɔ min fo ka se 2000 o kɛra jiginni sen fɛ bon an na bilala bi an segitɔ fana an nana 3h de temps kɛ o yɔrɔ kelen la vraiment an kɔni b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ min dɔn o de ye Jirasuba ye an bɛ ka ɲɔgɔn faga o de nɔfɛ a k'a lajɛ anw tɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ dɔ Banikɔ ani Jirasuba tɛ o kunu dayɔrɔ jate minɛ olu dalen don anw bɛ yan anw bɛ ɲɔgɔn faga olu nɔfɛ a k'a lajɛ k'anw filɛ vraiment n'a sera ka i jɔ sirako la a bɛ diya an ye. An bɛ wuladan k'a fɔ ni cɛ maa dɔw ka sira ye dugutigi ka ci lase la ka taa se maa caman ma ka fɛn fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ nin sira in k'a lajɛ n'o tɛ n'a fɔra nin bɛɛ dugu walima nin bɛɛ mara nafasɔrɔ sira caman bɛ yen minnu bɛ bɔ nin sira in fɛ ni sira in ni wulikajɔ ma kɛ k'a lajɛ gɛlɛya dan don a sira in ka se k'a labɛn joona sanko gɛlɛya minnu bɛ yen olu bɛ se ka bali cogo min na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ 22 septembre kɔfɛ an ye ɲininkaliba kɛ démocratie fanga ka na se fanga min tun bɛ ani nin waati in na 22 yɛrɛ kɔnɔ an ye ɲininkali kɛ Jirasuba la ale b'o jaabi d'a ma an ka lamɛn. Abele Kulubali n bɛ Ala barikada jeudi 22 septembre 1960 jeudi 22 septembre 2022 san 60 ni san 2 o bɛna ni Mali bɛ niveau min na bi a ka ɲi maliyɛn bɛɛ k'i kɔfilɛ maliyɛn bɛɛ ka wuli k'i sigi ka jate minɛ mun tun bɛ yen fɔlɔ mun bɛ yen sisan sini mun bɛ se ka kɛ n'an y'an miir'o la o bɛna ni fɛn wɛrɛ ni tun ye ɲɛnajɛba de y'anw bolo an ka yɔrɔ ma hɔrɔnya fɔlɔfɔlɔ la ni 22 tun bɛ se an b'an ka yɔrɔw lakana tun bɛ kɛ sababu ye k'an ka laadalakɔrɔw fana ka ba don olu la donc ka denmisɛnninw fana ɲɛnajɛ a don na mais a nana ni fanga taabolo dɔ ye n'an b'a fɔ ma ko démocratie donc diyagoya fanga ko tɛ yɛrɛdilan fanga o de nana a y'a to an tɛ an diyagoya biri mɔgɔw kan ni fɛn wɛrɛw ye min bɛ yen bi fɔlɔfɔlɔ la i tun bɛ da i ka gɛlɛ kan k'a sunɔgɔ i tɛ se k'o kɛ bi parce que lakanako ni gɛlɛya nana minnu bɛna mɔgɔw ka fɛnw ta n'o bandi ye o cayara filanan ye mun ye ka mɔgɔw bonni nin na n'an y'a fɔ o ma ko jihadisme o de bɛ yan bi o ɲɔ ɲanen min bɛ yan bi ka na fɔra an yɛrɛ taabolo kan an y'an t'o la 5 coups d'état ala de y'o kumaw se mais an bɛ min kɔnɔ bi an k'o fɔ ni nana cogo di a nana sɔrɔ jihadisme barika bonyana ɲɔgɔn lamɛn ani ɲɔgɔn faamuya o hukumu dɔgɔyala sɔrɔsiw jɔnna u niyɔrɔ la a sɔrɔla mun na minɛn min tun bɛ sɔrɔ sɔrɔsiw ye o duw y'a jira k'a fɔ a minɛnw ma kɛ a kɛcogo la minɛnkolon de sar'u ye donc ni minɛnkolon sar'u ye o ma sa o cacogo la donc sɔrɔsiw dimina u ka mɔgɔ caman sara o ko la donc minnu bɛ u dimina o minnu tun bɛ fanga na waati la u ma k'u sago ye donc anw yɛrɛ bina u yɛrɛ nana donc u bɛɛ ye bi u kan ka dɛmɛ ni hakilina min ye u y'o fɔ ko bɛɛ k'u dɛmɛ n'o ye pour que jihadisme nin ka kɛlɛ ka se fɔ niveau dɔ la u y'a yɛrɛ fana k'a fɔ olu tɛ se ka kɛlɛ tant que ani an jɛɲɔgɔn dɛmɛkulu minnu bɛ yen n'olu ma tile anw fana ye Mali fana ye i kɔ dɔw la ko maa maa bɛ yen n'i b'a fɛ i k'anw dɛmɛ ni tiɲɛ kɔnɔ i k'anw dɛmɛ ni anw ka yamaruya ye mais kana fɛn cuwan kan an ma min fɔ kana na nin fɛn ye i ka laada ye anw ma jɛn ni min ye donc o de nana ni an ka yɛrɛma hɔrɔnya sugu dɔ ye an b'o de kɔnɔ bi ka kɛlɛkɛminɛnw fana sɔrɔ irisiw bolo an teri jamanaw fɛ minnu bɛ se ka an dɛmɛ o kow de bɛ yen bi
a kaɲi bi denmisɛnnin minnu bɛ faga n'a bi u nana ni hakilina min ye a hakilina kan k'a labato parce que u nana ne m'a ye fɔlɔ k'a fɔ k'u bɛ ka ko dɔ kɛ ka mɔgɔw sɛgɛrɛ k'a fɔ ɲɛ fanga kɔrɔ mɔgɔ nɔ i ye kɛwale min kɛ u b'i minɛ u kɛwale de ma u sigilen don ko Mali yɛrɛ ka ɲɛta Mali ka yɛrɛ nafa sɔrɔ bɛ fɛn o fɛn na k'u b'o défend mais ko mɔgɔw kana na fɛn jagoya kɛ Mali kɔnɔ bilen k'a sɔrɔ Mali wɛrɛ ma sɔn o ma u bɛ yɔrɔ min na ne bi u b'o o taabolo min na o taabolo an b'o yira mɔgɔw la o de y'a to ɲinan 22 an nana masigi an yɛrɛ fɛ yan ka na denmisɛnninw bilasira ka denmisɛnninw bila k'a labɛn ka Asimi foto kɛ an ka monument dɔ la Carrefour dɔ la k'a gulon bɛɛ k'a ye an ka denmisɛnnin dɔ bɛ yen u hakili y'o ye an jɛna n'a ye n'o ye Isufu Ayidara ye a bɛ foya yɔrɔ la a ye hakilina min ta an jɔna n'a hakilina ye an y'a hakilina bato an fana y'a dɛmɛ a hakilina la an fana bɛ hakilina nin k'a sankɔrɔta k'a sinsin pour que a ka kɛ misali ye Asimi bɛ baara min na a ka ɲi maliyɛnw k'a dɔn minnu bɛ tɛmɛ k'a dɔn nin de bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya di anw ma bi an k'an k'a dɛmɛ a bɛ se ka sini kɛnɛya sɔrɔ cogo min na donc anw ka 22 kɛra o kɔnɔna la vraiment n bɛ Ala tanto bi denmisɛnninw o maakɔrɔbaw fɛn o fɛn tun bɛ nin kɔnɔna la bɛɛ nisɔndiyalen kɛra ka 22 nin célébrer vraiment o fɛnba ye an bolo k'a ɲini faamaw fɛ simiya nin kɛra cogo min na nin ye u ka misali sɔrɔ nin gɛlɛya o gɛlɛya sɔrɔla simiya nin kɔnɔna la a kɛra sobi ye o a kɛra sɛnɛkɛlaw ka nɔgɔko ye o a kɛra sɛnɛkɛlaw ka minɛnko ye o u ka misali dɔ sɔrɔ n na pour que san nata ninnu na o bɛ se ka lakilen cogo min na ni filiw kɛra k'o filiw labɔ yen ni min ɲɛna ni dɔ bɛ se ka fara o kan k'o ɲa ni dun ka fa sabatila jamana nin kɔnɔ a mankan bɛ dɔgɔya k'a ɲini fana denmisɛnnin ninnu fɛ vraiment u ye min boloda n'o ye ka taa élection kura la donc san wɛrɛ ɲɔgɔn an bɛ élection jumɛn min kɔnɔ Ala ka hakili ɲuman di maaw la an ka bɔ nin kɔnɔ pour que mɔgɔ wɛrɛw kana na u profiter nin na ka fɛn wɛrɛ don an senkɔrɔ la min dan ye donc pour que ka bɔ nin kɔnɔ fo maliyɛnw yɛrɛ ka sɔn ka u dɛmɛ u hakilinaw la fo maliyɛnw yɛrɛ ka sɔn k'a fɔ denmisɛnninw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo ɲuman ye maa si man kan k'a bila kɔfɛ o la dilanni na ka bɔ Bamakɔ ka na yan an kɔni ye gɛlɛya min kɔni ye o y'an ka sirako ye ka bɔ Joila ka na Masigi ka taa Kuale o ye sirako ye mais Ala barikada sira nin bolodalen don cogo min na nin ye an bɛ Ala deli autorités fɛ pour que u ka se k'a lawaleya joona vraiment samiyaji mana ban an kana a baaraw daminɛ a goudron ko kuma k'a daminɛ o de tun ka di ye donc Banikɔden bɛɛ sigilen bɛ k'o kɔnɔ donc ka Asimi fo ka jɛɲɔgɔn bɛɛ fo vraiment k'a yira u bɛ baara min na n'u ka dɔ fara kan a tɛ bɛ nin ka salamu a fɔra cogo min na fanga min tun bɛ n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ de tun b'o la da ser'o ma ka taa se jamana in bilama bɛ yɔrɔ min na bi ko bɛɛ kan ka dɛmɛya ta ka ɲɛsin fɔrɔnyila fanga ma u ka sira ko a damadogow fana na kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ jamana in kɔnɔ an bɛɛ bɛ jɛ k'an tɛgɛ da takunda kɛlɛ cogo min na Ala k'o sabati n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ an taga Iran jamana kan fɛn min ye Iran dugudenw ka wuli ka jɔ dɔ sen fɛ u ni lakana tigilamɔgɔw karila ɲɔgɔn na wale in yɛrɛ kɛra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔna la o kari ɲɔgɔnna in sen fɛ sa jirala ko muguciw bɔra la maa 50 ɲɔgɔn ko olu bɔnɛna o ni na dugudenw na ni waati na wuli ka jɔw bɛ sen na Iran n'an bɔra yen an taga Kongo jamana kan fɛn min ye ADF jɔtigɛ walekɛlaw ye sangane wagati k'u b'u u seko ni u dɔnko yira dugudenw na ni dɔgɔ furancɛ in yɛrɛ kɔnɔna na jirala k'u ye maa 3 de bɔnɛ u ni na u ka binganiya wale dɔ sen fɛ ni waati na Kongo lakana tigilamɔgɔw fana bɛ wuli ka jɔ la walasa ka se ka ni wale ninnu bali n'an bɔra yen an taga Sibiri dɔw fɛn min ye tungarakɛ dɔ u ye ji kasara dɔ sɔrɔ kɔgɔji sanfɛ min kɛra sababu ye a yirala ko maa 90 ɲɔgɔn tun bɛ nin kuru kɔfɔlen kɔnɔ ko kuru kun bɛ ka bɔ Siri k'i kunda Liban kan ni waati in na jirala k'a fɔ ko maa 13 k'olu furu de yera wuli ka jɔw bɛ sen na walasa ka se ka maa tɔ ninnu olu ɲini n'an bɔra yen an taga Burkina Faso jamana kan bingana wale dɔ fana kɛra Burkina Faso jamana kan dɔgɔ furancɛ in yɛrɛ fana kɔnɔna la o kɛra sababu ye maa 2 ɲɔgɔn finitigɛlakaw la olu bɔnɛna o ni na sibili maa 1 ɲɔgɔn o fana bɔnɛna a ni na kunun kari kɛlɛbolo ɲɛma bɔra ka lasili kɛ k'a jira k'u bɛ wuli ka jɔ ni fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen na walasa ka ta ka dugudenw sɛgɛrɛ an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni k'olu dɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala basi lafiya an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma Ala k'o sabati